Sénégal an bɛ septembre kalo tile 4 na sanba 2022 août kalo tile 26 sanba 2022 an ka jamana ministre min ka baara ɲɛsinnen don bɛn ani keleya sabatili la Mali kɔnɔ ni a bɛ fɔ o ma colonel Ismail Wage ale ye tagamakɛ ka taa Menaka an ka jamana ɲɛmɔgɔ o tɔgɔ la ni o ye colonel Assimi Goita ye o tagama in kun bɛ fɛn min kan o de ye ka t'i ɲɛda mɔgɔ kan minnu ye u sigiyɔrɔ bila ko sababuya kɛ kɛlɛ ye ka taa olu ka laɲini ka se ka u ɲɛɲini k'o dɔn. An ka jamana finitigilakaw olu ka ɲɛmɔgɔba n'a bɛ fɔ o ma ko chef d'état-major général des armées ni o ye général de division Umar Jara ye août kalo tile 17 fo ka taa se tile 16 ma ale ye tagamakɛ ka taa an ka finitigilakaw bɛ ka lakana ko sabati yɔrɔ minnu na ale taara ɲɛda olu kan an ka jamana ɲɛmɔgɔ o tɔgɔ la ni o ye Segu Sivari Gawo Borem Bemba ani Tombouctou o tagama yɛrɛ kun bɛ fɛn min kan o de ye ka taa foli lase ye lakana tigilamɔgɔw ma an ka jamana ɲɛmɔgɔ o tɔgɔ la ani fana ka se ka fɛn fu ye min bɛ se ka kɛ sababu ye walasa u bɛ ka baara mun kɛ o ka se ka dɔ fara cɛsiri kan o tɛmɛnen kɔfɛ fana a ye ladilikan di finitigilakaw ma ni o de ye k'u ye kalikan mun ta jamana ye ɲɔnu ka baara daminɛ k'u ka u gɛlɛya k'u layidu ka o timɛ ani min ye adamadenw olu ka jo sariya k'u ka o fana ta bala a tilala ka ladilikan wɛrɛ fana fara o kan tuguni ni o de ko ɲɛnɛminimafɛn k'u ka u gɛlɛya ko ka u janto o la k'u kana alikɔli ani ɲɛnɛminimafɛn tɔw ko k'a fɔ k'u bɛ o kɛ u tagalen ko ladilikan minnu dira u ma k'an ka ca ala fɛ n'u ye a ladilikan ko k'a ta bala k'u ka laɲini k'u bɛ sabati sabula k'u bɛ u ka baara ko ka a tɔgɔ ɲuman ko ka o sɔrɔ. O kɔnɔna na hali bi a ye tagamakɛ ka taa nin yɔrɔ kofɔlen minnu na a tagara yen yɔrɔ autorité administrative ni religieuse ani coutumière a taara olu fana fɛ yen ka taa olu fɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ olu ye ye lakana tigilamɔgɔw ka koɲa la ko n'u ye kunnafoni min ye ko ka olu fana ladɔnniya o ko la ko walasa finitigilakaw u ka baara bɛ se ka ɲɛ u bolo cogoya min. Juin kalo tile 28 san 1958 Masina mara la min ye bozow ye olu ka sigida yɔrɔ fila olu kun datigɛlen don ɲɔgɔn na san 64 o de kɛra datigɛndala la ni o yɛrɛ sababu sɔrɔla fɛn min fɛ o ye u ka mɔnikɛyɔrɔ dɔ de ni a bɛ fɔ o ma ko farajalani o sen fɛ bibi na a yirala k'a fɔ ko dɔgɔnɔw sababuya la ni o ye u sinangu ye k'olu ka wulikajɔ bolo ko fo ka bɛ sira ka kɛ ni sigida fila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wa ni yɔrɔ kofɔlen ye miyeru ani kanguru ko bɛnbaliya kun bɛ olu de ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu kɔnɔna na août kalo tile 30 san 2022 ni o bɛnna tarata ma dɔgɔnɔw ye fɔ ka bɛn kɛ ni mɔgɔ kofɔlenw ni ɲɔgɔn cɛ hukumu kɔnɔna na min ye Masina préfet ale ko walasa hali bi ni baara ninnu k'a bɛ se ka ɲɛ u bolo cogoya min na ko bolonɔw bila sɛbɛn ko bɛna kɛ ni sigida kofɔlen fila ni ɲɔgɔn cɛ ni o baaraw yɛrɛ bolo dalen don septembre kalo nata in na ni ala ka jɛ ye. Septembre kalo tile fɔlɔ fo ka taa se a tile 3 ma Algérie kɔkanko ministre ni a bɛ fɔ o ma ko Aramtan Lamamara ale nana Mali la a ka lajɛ in yɛrɛ kun bɛ ka boli fɛn min kan o de kana kuma an ka jamana kɔkanko ministre fɛ politiki ko kan hani Mali ale ni Algérie fana olu ka jɛ ka baara hani ka teriya o tɔ o bɛ se ka sinsin cogoya min na a ka nin nalen nin kɛra a tako 18 Madame Boire Félix Sissoko ni ale kun ye ministre min ka baara ɲɛsinnen don nafoloko ta fan sira fɛ Ibrahim Boubacar Keita o ka fanga wagati la ale ni Sumelu Bube Mayiga olu bɛɛ lajɛlen minɛna ɲɔgɔn fɛ wagati kelen na a bɛ san kelen hakɛya bɔ u ka minɛli sɔrɔla fɛn min fɛ o y'an ka jamana finitigilakaw olu ka minɛnsanko ye a ye bataki bɔ ka ɲɛsin an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma ni o ye colonel Assimi Goita ye ani an ka institution o président fana a ye bataki kɛ ka ɲɛsin o ma a ye fɛn caman fɔ bataki kɔnɔna na bakurubala an bɛ se ka min fɔ bataki kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko san 38 k'ale o de kɛ baara la wa o san 38 na ko min ye san 11 k'ale o de kɛ furubaca la n'an b'a fɔ ma ko fonction publique ko ɲani ale ka baaraw daminɛ fana ko sɔrɔ minnu kun bɛ ale yɛrɛ alala la k'a ye olu bɛɛ lajɛlen ko ka o yira k'ale minɛlen don finisan ko min na k'a bɛ n'a fɔ ɲinɛ kelen don ale la ale ka sɛbɛn ko date ka maga a kuma na o kɔnɔna na fana a da tilala ka se mɔgɔ wɛrɛ fana ka gɛlɛya ma ni o ye ani mɔgɔ minnu fana ni olu dɔw bɛ kaso kɔnɔ a ye olu fana ka damakasi kan a kumana o fana kan bataki kɔnɔ a y'a ɲini an ka jamana marabagaw fɛ k'olu dɔw bɛ yen nɔ k'u ye san 2 ɲɔgɔnna k'o de kɛ kaso la ko dama maga olu ka kuma na a da sera olu fana ka ko ɲɛ ma.
Madame Siribe Dede Ousmane ni ale ministre min ka baara ɲɛsinin do an ka jamana kalanko ta fan sira fɛ ale point de presse kɛ ni o kɛra septembre kalo tile fɔlɔ san 2022 o point de presse kɔnɔna na kuma caman fɔra a kɛnɛ kan min bɛ kuma an ka jamana ekɔlidenw olu ka kalanta ko daminɛ na o point de presse yɛrɛ kɔnɔna na ɲɔna ka don babu la a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin examen wagati la mɔgɔ minnu ni olu fatura bibi na a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin Oma ani école karamɔgɔ ani mɔgɔ minnu fana kun bɛ examen kɛyɔrɔ la ni o ye examen centre directeur ye a dasira olu fana ma minnu fatulen do a kumana olu bɛɛ lajɛlen kan o tɛmɛnen kɔfɛ fana ko mɔgɔ dɔw fana kun bɛ minnu ye sirabakan kasara kɛ examen wagati la a ye nɔgɔya da kɛ olu ye ani docteur Shogel Kukala Mayiga a ye nɔgɔya da kɛ olu ye o tɛmɛnen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ko école ta ka a baara kun fɔlɔ ko bolodalen do septembre kalo tile 16 san 2022 ko bɛ kuma mɔgɔ minnu kan o ye école directeur de o ni a baara ɲɔgɔn ko sabula ko ɲɔni école ta ba yɛrɛ ko k'a daminɛ k'u bɛna école so ko ka sanuyaw kɛ yɔrɔ la ka binw bɔ yɔrɔ la fana ka se ka a lasanuya o tɛmɛnen kɔfɛ fana a y'a yira k'a fɔ ko min ye école ta yɛrɛ ko o bolodalen do octobre kalo tile 3 san 2022 a tila k'a ka kuma kuncɛ ni fɛn min a ye foliba lase école karamɔgɔw ma hali bi olu bɛ ka kalan minnu kɛ denmisɛnninw kunna ani u yɛrɛ bɛ gɛlɛya minnu na a ye foliba lase école karamɔgɔw ma o tɛmɛnen kɔfɛ fana a tilala k'a laɲini kɛ denmansaw fɛ ani écoledenw fɛ ko hali bi k'u ka u cɛsiri k'u ka kalan kɛ ko sabula ko kalan ko bɛ mɔgɔ nafa. Araba utukalo tile 31 san 2022 ni o kɛra Kurula ale bɛ commune min fɛ o de ye ko Bɛndugula ale ni Kita ni ɲɔgɔn cɛ kilomètre 12 de bɛ ni yɔrɔ kofolenw ni ɲɔgɔn cɛ ko so wɔɔrɔ ko olu bɛɛ lajɛlen ko o jiginna nka Ala barika la ko mɔgɔ ni ma to a da fɛ wa ko ni so ninnu k'u ka binni sababu sɔrɔla fɛn min fɛ o sɔrɔla san de. A bɛ wagatinin bɔ Gawokaw fɛ yen o kun y'a yira k'a fɔ ko furako dɛsɛ ko kun bɛ u la bi na yirala k'a fɔ ko furako labilala Gawokaw ye ko sababu bɔra sira caman na wa ko utukalo tile 30 san 2022 ko MINUSMA mɔgɔw k'olu tagara ni fura tɔni 1 ani tila ko ka taga ni o ye Gawokaw fɛ yen. Embargo bannen ka bɔ Mali la kalo 3 ɲɔgɔnna na Boni ale ni Douentza ni ɲɔgɔn cɛ min ye siraw ye o kun tigɛlen do yen sigidala mɔgɔw la ko sababuya kɛ marifa jɛtigɛlikɛla walikɛlaw ye nka bibi na Ala barika la ko sira ko labilala sabula o kɛra utukalo tile 30 san 2022 nka hali bi k'a ɲininen do mɔgɔw fɛ ko dugutagala u ko u janto u yɛrɛ la sabula ko dugu jukɔrɔ mugu minnu bɛ yen nɔ u bɛ ka olu tɔ ko ka u lawuli ko mɔgɔw ka u janto u yɛrɛ la. Utukalo tile 29 san 2022 an ka finitigilakaw olu ni marifa jɛtigɛlikɛla walikɛlaw olu kun karila ɲɔgɔn na ni o marifa jɛtigɛlikɛla walikɛlaw n'a bɛ fɔ o ma ko groupes armés terroristes o senfɛ ko ni waleya in yɛrɛ kɛra yɔrɔ minnu na ko kɛra Tisit mara de la ko bilanw y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 2 ko de tora a ko dafɛ ni ye finitigilakaw ka fanfɛla ye wa hali bi an ka finitigilakaw ka yɔrɔ la ko mɔgɔ 8 ko olu de joginna min ye marifa jɛtigɛlikɛla walikɛlaw yɛrɛ ta fan ye ko mɔgɔ 44 k'olu de tora a dafɛ ani u ka minɛnw caman ani u ka bolimafɛn sen 2 ko o fana tiɲɛna. Utukalo tile 28 san 2022 Yanfoyila mara la ko min ye so dɔ ye ni o kɛra yɔrɔ min yɛrɛ la ko karatu ale bɛ wasulu bali o commune de fɛ ko so dɔ binna ye yɔrɔ in na mɔgɔ dɔw kan ko min yɛrɛ kɛra sababu ye ko mɔgɔ 5 ko olu tora a ko dafɛ o mɔgɔ 5 ninnu cɛla ko 4 kun ye denmisɛnnin minnu si b'a daminɛ san 3 ka se san 5 hakɛya ma. An lajɛbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka ɲɛfɔlikaw ye o kan o kɛra nin Ala ka bɛn ni basigi ka o sabati Mali la ani diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen la k'an bɛɛ kanu ni an tindo ɲɔgɔn na aw minnu bɛ ni aw tɛ sɛgɛn ka to k'an lajɛ sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen la an bɛ foliba lase aw ma ani an ka dibila baara kɛbagaw fana an bɛ foliba lase olu bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛ o la don wɛrɛ ni Ala ka jɛ.